Kamomi walima babunj maa minnu bɛ to ka ɲininka k'a tɔgɔ bamanankan na a b'a dɔn ni n b'a tɔgɔ dɔn bamanankan na n t'a fɔ tulobilenkan na abada ale tɛ fɛn dogolen ye a feereta bɛ ne bolo 444 Bamako Falajɛ numéro 66 92 17 31 i b'a wuli dɔrɔn i bɛ ji k'a la ji min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma ale ka ɲi nɔ bana 120 de ma a ka ɲi jabɛti ma a ka ɲi tension ma a ka ɲi dimi ma a ka ɲi insomnie ma mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'u tɛ se ka sunɔgɔ muso minnu bɛ yen nɔ k'u jiginna ko dimi b'u kan hali sisan ale de ka ɲi o bɛɛ ma wa a ka ɲi nɔ musow fana ma muso minnu bɛ yen nɔ ko docteur y'a f'i ɲɛna k'i kɛlen don ka pilule ta kosɛbɛ o de y'a to i ka denko gɛlɛyalen don a b'a to pilule fanga bɛ dɔgɔya kosɛbɛ ka bɔ muso farikolo la i kɛlen k'a wuli n'a y'i ja i bɛ se ka hali di dɔɔni k'a la k'a n'o min n'a y'i ja i b'a jala min ten dɔ stress bɛ mɔgɔ minnu na ka hali u tɛ se ka sunɔgɔ sufɛla la e ka nin sa i k'a sirɔ lajɛba ye b'a dɔn k'a fɔ ko nkalon tɛ wa a bɛ ja i da kosɛbɛ a ka hakɛ to kuma kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ ka seliji ta fana musolakaw a ka ko tɛ